إحسان إلى يوم الدين. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لك بسواب لك دامبوك لك بلو أسلام يجنك لك أنفات من يذاتك أبين على فأكانك ملبانك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أبا ألفك تنك ولمن دو ألمي أنسكي أنا ولا دكنا كوكرا وكتابي الرحيق المختوم أذكر كان ينبع كتاب دو صلى الله عليه وآله وسلم تاب فوق على كثيرة كرا يربر لجومنا أيري جوني كان ينبع دمنا جودي كان سي فو أيه جهادو منونك سلابا كنو وجهادو نكجو نككون فكان كما سي أوبا ياي أبي يني سلابا يني كالا كراتون صلى الله عليه وآله وسلم فداك كوين بالتعالي لله. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. نافوري كما لدي اتسكا ولدي لتسكا يبولو في كادون ايري جوني اني اياكو كتشوتي وكما على صلى الله عليه واله وسلم الدوني واجب اسلامك كلينجلي بيكا كي جسري على كرا دون كاكا اجو دون كاكا احوال دون أتابلو دون كذا كارك رسول الله عليه وسلم أتابلو بدي كنيا على كوي كذا كنيا ما بكنيا على كوي القرآن يربوك ما سمجيا أسلامه ما يبللا ما شتى كاري على كذا قو صلى الله عليه وآله وسلم سلامة بار الله على كذا فود قابل أن أبنى كوي قابل أقوم بنا آخر الزمان كدوبي فاتوكي سماك كلا كلا ولكي سماك فتي كونك وقاكين كقرآن بابو أن لك القرآن أي قرآن بومين أي قرآن دومين وما من يلو شارين بيبي hadisa ko yɛrɛ kɛ komi yɛlɛ ko fɛn ka hadisa ko kɛ ko lagosilen ye ni ko dɔw yɛrɛ ma k'a bɛ hadisa la kaban bɛ sin ka fiɲɛ b'u fili ten o bolo o tɛ kuma ɲɛnama ye i tununa dɛ i filila dɛ a ye kan da ɲini ala fɛ filina sira ka ca dɛ sɛtanɛ ka donda ka ca. أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا ولما تشمن سرت مروني أتجيني كما ينفع أيراك لكوتش باف أيراك لكوتش لكو قرآن وسرا كل نبرك ما نفهم نقابل بنا حديثات حديثات رن القرآن أيو دعنا بنيونا تشودي ka fuye yɛrɛ ko nin ye kuranɛ ye ko hadisa de b'o fɔ hadisa de kɔrɔ ye ko alakira ka kuma sallallahu alaihi wa alihi wasallam o tuma e k'a dɔn ko kuranɛ ye kuranɛ ye kira ka kuma de b'o fɛ yen o e ma taa bin kuma dɔ ka ten dɔrɔn k'a fɔ ko nin ye kuranɛ ye k'a ta o kelen wahayiw ma jigin e yɛrɛ kan o maa caman bɛ ɲinɛ nin yɔrɔ de kan e kan bɛ ko kuranɛ min b'an wasa dɛ e k'a dɔn ko nin ye kuranɛ ye ko ala ka kuma don k'a bɔra ala yɔrɔ hadisa de b'o fɔ e ye n'o ye alakira ka kuma ye sallallahu alaihi wa sallam ni aya kun jiginna aya kuraw mana jigin alakira de b'a kalan sahabaw ye k'a bila yɔrɔ f'u ye sura min dɔ don
akmal layni mi afasari mi adiguku mi ala kira de minin be yefo sallallahu alaihi wa sallam nate kira ko kuma arab gande law ba ka hadisa wa arab gande qur'an aya mun fana jigina uba arab gande la ba kira sigile na aya kalanti na ma fo aya ni sebe qur'an do ni aya jigina nga e ba don to ko qur'an ma hadisa de be qur'an jira ada to tan bo ba fo wa hadisa be qur'an sharhu ima yoro mi ma bangi iye hadisa al kiraka kuma kambo bangi iye parce que eta korod don katime kiraka sallallahu alaihi wa alihi wasallam abangi ni al kirayre ya alayu laydu ta al kiray ko ka qur'an faranyonga iduskuna ikodishila aminoke akala ngonyuma amini kala itinyina qur'an fuiko wa qur'an bangini iye ne alayo wajibi yana ka amina bangi ka ngala yini beje jun bo lasi an to masa wa alkira de bo lasi sallallahu alaihi wasallam wala ni ndai min fila shaytana kadunda bilibili do ni akhiru zamanina akmani beka fanga soro sisa ma do bulu ikmana doron ka ba qur'an ko ni ko ka ta qur'an ko doron ibina fen fo ale bol ali ko toy والله الذي لا إله غيره دون بوتين ينصصو كافو فون فنا سحرة السبترا كافو كو على كرا كوني حرام يا كمانا وني قرآن النسوي فهم حرام يا بيكري على كرا صلى الله عليه وسلم نكما سحرة كبو على كرا ما كو على كرا كوني فهم بدغا أنا قرآن كو من بدغا أبكا ala kira ka kuma de qur'an nyefo ay qur'an aya do jigina mujmalan ka amu kuma mone do kuma bakuruba do ala kira ka kuma ba a ci ka wala ka bonyona qur'an aya do jigina kuma lokole do ga ja kerengerele do bala aw kembe ka kuma furubaya ka adayele tugumina do kerengerembe ko boala alkira ka kuma de bonye fa sallallahu alaihi wa alihi una yuano hali fi ko karamgo fule fi ko karamgo ka qawaidu chaman be ba beta alkira ka hadisa wudlaw te ko mu wusigi dro ka kuma do dlaw yereyo ba alkira ka kuma bakruba do dita o ke qaidai ka suraka o ke reglika ko raw yena bonay bana ni may afarati ka bu fuga sadana ni do ay kuma dowla anteme to bandasi akuma dowma fitna chara sada o mimma kalanta ko ni mi do minay aro makara be anda kalambalia faranga bukaya malla faranga be kalambalia kaya o ndengere kalama ndeda don dafika bonyere kalama dafika kununere tafika fam ala ko yere tene bulu dala ne wani mi mensi vete mitemenu na mete barati de mamunu ba fo ko ala kiraka nyefoli ko boss la mela ko qur'ana bulu wasa o mo kelen yere bina qur'ana nye de fo sisa ibi kiraka nyefoli bla ibulu ka nyefoli ta oredo est-ce que e mana kalan ke chugo e mi kalan ke ni ba e ba nyefo ma mi ma kala halna anni letri kala na ko be letri kala ale min kala ni do na famu ale bi suraka wala e ba famu chugo mina passa kira yo minge ko ango toyi nga ulu era bina dobla o nona ba munu be dagele ala ko seliwatu ko nango seliwatu ko abe ba qur'ana kono nango shun ke chugo yawni atoye di jaga ahake woni fu ko be ba qur'ana kono kasra ulu be ala kira ka hadisa de la nga kana geleya dageleya
nu bana hadisa la kuma na u mago bena jɔ fɛn ninnu ɲɛfɔli la u yɛrɛ b'a la ka kɛcogo dɔw kɛ u la u yɛrɛ ma ye ani ka ngalon da Ala ka kuma na taa kuma dɔ ta seli yɛrɛ kuma min ni seli yɛrɛ tɛ fankelen fiyewu k'o kɔrɔ ye ko seli fana ye jogo naani ye taa kuranɛ aya dɔ ta min seli ko kuma yɛrɛ ma fɔ min na fiyewu a tɛ a la بالتصريح ولا بالتلميح ولا بالإشارة وبو تكنا كافو كو ايه كو كوراي كو فجري جوكو فلاي كسر ibe resengena fula alakira sallallahu alaihi wasallam kira yimo kala seli watula araka jati daw akekuma a wati kerengerele wati miya wati rere ni wati minsira o ya wati bole kira de abenyef nete fenge fuyi kira kele ko kira bonya de ta mo yoro note ma shi tsika ke fuyi domba e ke bo nyefo ma wore wala sa ka famu no e ka wala libla ko bise ko famu bana ala kira ka hadise te dore ala kira ka wala li aye explication munundi ala ka kiru kunga Qur'an ayaw kunga Allah ta'ala ka yamaru kan kunga wa hikma nana Qur'an aya dawla tafsir kala famba betara ko hikma in kambe ala kira ka sunna de ba sallallahu alaihi wa sallam wa yuallimukum alkitab wal hikma wa min nana Qur'an ko ala kira ba la dunya Qur'an ka alla dunya ala kodon siramundo akoro sallallahu alaihi wa sallam mamunu bana ko ala kira ke tugo munun fo ko olu mogo ta hadisa la olu era balaka ke tugo munun ge olu bora mini bon nu ko ka bora Qur'an ko bashital ego ko aya min koro de he seli fana joko nani o bora mini joni o fo o arab ka konte Qur'an ko e yoro min fo ko koro e ko seli fana e joko nani seli ko kuma te ayoro la ra pour ka aka ke seli ko o mogo be dalu do de la e o ba mini were be sigi Qur'an ko na doro ni ya miri ko mi yo ya ani ni yoro ina kuma do be anga hakili to la de limaniya ka kuma nye fotaw ni ko kibe hakili ke ko be gene bo bitnu de bitnu slaba ya kono pew parce que ni ya do foro de la kini do be kelela yera bina do nye foli dam ne fa do fe mo fana ba fi o bi nye tugodi hakili bo fam tugodi e ma طيب الطرائف ولا كل شيء بافكا بديا كاسينيونا ترى سينيوكا دا برما سينافي ترى برما سيناشين فلولا أتاتو أسيجي أي برما مانغاني جيل فرق تادي سينيوكا ترى داما أي كوني إجماع كوني بابا ديس أي كو برما كاي ديد سورو نيانا ديد على أبنك أبلاي wati gentlemana tedana singa kafe andana femi singa fe barama do fewara min do amena amasegi noyi amena amasegi singi yonge taraka fe kana we kwa fatura ale ashudu eski yo ko be gajuri ko kuma ben fle fato ya ko kari ko barama be de wolo sigi damina barama be sawo sigi dada folo ne ko ay de wolo eso no ba e o mile kabla sira ne kwa sara e ko e kabako e fanga ni yoro nunu de fam parce que kuma do la e singa fe do kele ma do bulu na ere dambe kuma do la o nyeforo fana na ibina isizi kuma yona kai ngani kuma nunu baru la do ta fam nga do bda fam do ta fam nga do ba fam akmat gubi بالإشارة اللبيب يفهم شراكة كما فولو
jango hakili yɛrɛ do fɛn minnu ye limaniya kumaw n'i ko ko fo e hakili k'o faamu k'o bila sɔmi minɛn kɔnɔ an ko o de maa caman kafiriya waati tɛmɛnenw na ni kira ye fɛn min fɔ sallallahu alaihi wasallam walima nabi ɲumanw ye fɛn hatta saka kunu min bonyana mɔgɔw hakili ma n ko y'o de ye k'a bɛ se ka kɛ cogo di n'a sabatira ko ala de ko a bɛ nin kɛ o nana alakira ka kuma na sallallahu alaihi wasallam o nana Qur'an nasu la a bɛ kɛ cogo di e k'o to yen e ka mun ye dɔrɔn ka mun miiri inna allaha ala kulli shay'in qadir ala ko yɔrɔ dɔw bɛ yen kayfa ti fo la fiyewu kayfa ti fo la dɛ cogo di ayi o cogo o bɛ ala yɛrɛ yɔrɔ n'a bɛ mɔgɔ min fana ɲɛna ko o kɔrɔ de ye i komi tiɲɛ de tɛ an t'a fɛ a kuma ka sɔgɔbɛ o tɛ ko i karamɔgɔ n'o don i yɛrɛ sɔgɔbɛ bani i bɛna ko dɔ ye sisan e yɛrɛ kun e ka i yɛrɛ sɔgɔbɛ i k'a ko ɲɛɲini bani ko dɔ bɛ to yen ten a kɔrɔ tɛ ko nkalon don koyi a sɔgɔbɛli de man ɲi nka walahi hakika don saya ka hakikaya kɔni bɛɛ dan b'o la nka e k'a ko ɲɛɲini bani i tɛ ɲɛ foyi sɔrɔ ni ye ji tigɛ maa la o bɛ k'a ka saya sababu ye ni ye dumuni tigɛ a la o bɛ k'a ka saya sababu ye ni jogini hakɛ dɔ kɛra a la o bɛ k'a ka saya sababu ye ni ye fiɲɛ tigɛ a la o bɛ k'a ka sababu ye ko in dulon bɛ jumɛn in na ayiwa ala ye min fɔ an bɛ dan ye ni de b'a la ni nin bɔra a b'a la nka cogo di nka saya kɔni ye hakika ye bɛɛ dan b'a la nka ko ye cogo jumɛn ye maa tɛ cogo dɔn a ko la o ni kɔni bɛ farikolo la o de ye hakika ye farikolo b'a la ka ɲɛnamaya ni ni de ye o hakika bangenen don bɛɛ ye nka cogo di mɔgɔ tɛ cogo dɔn o la o cɔ an ka taa maa tɛ hali cogo dɔn i ka sunɔgɔ la o jango ko dɛ e ma bɛ cogo dɔn sunɔgɔ la e kɔni b'i da de a ko tɔ n'i kunna min kɔni kɛra e tɛ ɲɛ dɔn o la ayi tɛ foyi kalama o la sunɔgɔra kuma min na i t'o dɔn baasi t'i sunɔgɔ kuma dɔn i b'i da kuma de dɔn maa si t'a sunɔgɔ kuma dɔn i dara kuma min i b'o de dɔn kuma dɔn adamaden bɛ se ka lɛri kelen sun a jama la n'a y'a kɔrɛ ko a kɛra di a ko ne tun bɛna sunɔgɔ dɛ a bɛ k'a yɛrɛ k'a ma sunɔgɔ yɛrɛ o ye kɛnɛkanko ye an bɛɛ b'o la su ni tile nka i tɛ cogo dɔw yɛrɛ la jango cogo adamaden lafun bɛ kojugu adamaden hakili jɔyɔrɔ ka dɔgɔn ala yɛrɛ zatu kunkan na kow la ani ala ka koba ɲɛfɔlen dɔw bɛ yen adamaden hakili se k'o t'a kɛ walahi o ye tiɲɛ ye a bɛ komi maa min burusukɔnɔmɔgɔ fiyefiyelen kabi ala k'a da a b'u ka togoda la yen a ma se hali u ka dugu kubeda la jango u ka dugu kapitali jango jamana wɛrɛ kapitali ka mɔgɔ to o cogo in na a hakili bɛ don yɔrɔ jumɛn sɔrɔ ameriki kapitali kɔnɔ kow la n'i y'a fɔ a ye n'a y'i nɛni e de nɔ don dɛ ni ko minnu bɛ kɛ yen ni e nana o fɔ a ye a bɛ kɛ cogo di parce que a don yɔrɔ t'a kunkolo la hakili ale hakili tɛ se o kɔrɔ an kana miiri ko an mana kalan yan cogo cogo e mana kɛ intellectuel ye cogo cogo ala ka dɔnniyaw nabi ɲumanw yɛrɛ labɛnna ala fɛ de dɔnniya min bɛ d'u ma ka se k'a kunbɛn ala ye maa o maa kɛ nabi ɲuman ye a bɛ kɛsifu de k'i ye n'o ye ka ko wɛrɛw jira e la e m'a ye yakuba ko a denw ma ko ale bɛ fɛn dɔn ala la u t'o dɔn u k'ale to yen ale n'olu tɛ o إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون أين توي نبكي عن دشكاسي من فجنو نتنا أو تقوي نبكي عندما كشي على دلا بكي عن كوجرا على دلا ونبي فندون أو على لا أو تودونه ويعقوب نادو النبي مو على بفند جرولا أكاكبا كولا ما توجه منه mana emi ebika toyedi jamana kunguruni kono yakila ki kala na ka sori mata yoro jang ite fendo ala kula idusku yere ma noro
ikalimaniya yɛrɛ tɛ tɛgɛ fa et de kan bɛ kuma o kuma ni kuranna aya dɔ kɔrɔ fɔri non bɛ se ka kɛ cogo di non mais c'est impossible c'est incroyable tɛ ala la impossible tɛ ala la istihala tɛ ala kunga i tɛ se ka kɛ o ye jɔn cɛ ala ye sababu minnu bila jɔn ni ɲɔgɔn cɛ fo e de tɛ se ka nin kɛ nka ni fɛn o fɛn ka di ala ye ala b'o kɛ fa'alun lima yurid yaf'alu ma yasha ciden ninnu ala y'u sugandi de mana ala kira sallallahu alaihi wasallam ka kɛ an ka qudwa ye ala y'u de wajibiya an kan ati'u allaha wa ati'u rasul ati'u allaha ay ala batu ka tugu ala ka yamarukanw nɔfɛ k'u labato wa ati'u rasul aka ciden ka kumakanw labato wa ma atakum rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu kirayi min sira do akora itaw ba fora ko ni mami ye yamaru na ibla mina ki ko ke o ni be mabla ko la iba bla la jugodi ni kuma kan de ke ba e ko ka kuma kan rete dinena ada itunna ni be ma yamaru wal ma ni be ngarda e ka ladi ibe muge kuma fe de ke afora ko ni ay mi vie ki ko ke na ibal mina ko toyi e ko ka ale ka fota ere boala ba be na dine bara tugo o de ato tura kira ko folla ka dogoya slabaya kono ka dogoya parce que kira bunya sallallahu alaihi wa sallam kira labatuli de abunya tamashi folo e mu'mini yoro wallahi o de je donte tegere fote tlungete chatri bote kamanga chiti kunni sojara na nali ude haqiqa mi ma mi alkira labatu katime minga kira kabbo o tigi yoro katime doinga wa odeni kira ka sun katime doinga imana wele da chugochu imana ni soja chugochu alkira mi fo yode sallallahu alaihi wasallam kwa doti limania abada fo ne nana ni mi o ka taji misrafi ni nana ni mi o ka be atima wa qur'ana yere o defo ko utili mania ko ifuka ede kiri fena bo fo nyongo mina wani ye kiri tike te fo isomi soru yere labli ti e ka kiri konya fo ti yu yoro bi jena ede wu yere di ka kiri ma yere kundi koda bela o qur'ana ka kuma nga biana na seyorola hali te kira no ki kai afara yo abida fa mwali don dia kwali te kira no koni dara ala la ki jugo nye ki be aljina soro sisan ko hali jugo manye ki be here soro ade kuma do be aljina yini kuma do be here de yini o kuma te mata do ko yere ko gele bi kuma do be aljina ko kuma mewda kuma do baba ko alno ma soro ko here bi soro ha o ko yan ko foi kombe na ga shi fion fena ya ko an islamaya ma foi nyaw ya ko foi te na nga jugo jugete nga ko american kulu jugo ka jugo ko nga kulu takai ko he ulu be here lay ca ataka mo khoroba nunum laje ay aka mo khoroba nunum laje parce que ma dama do be ulu be muskila bulu sura ala ka gishama ka sura mo ma somi jona ala ka gishi kalamba bafle muskila bisiga sura ka sura mata kalamba si mo tafika kishi nay ka fuku karza akli may na lillahi bo be chuko na wartigi babeti be ba wartigi bafle fa blinganya be wulala abara mo be ka ku momo na fen fo go chien do asoro hakil taramena bo be chuko mina adama de bangba beti madula ni hakili ko ko be bangba soro ita afrika kisham akon bi kuma tijeye
mano nasira ro la sa do wa ki buya fo ko koroduna hakilla nga anda nunu ala kuta de ba fe ka nunu hakilla korodere a chaman shi ma so ma de ma chaman flek kalu kan vola fato kuma fola ala kuta de balaka du hakilla wallahi ni mena ka ala kuta ya hakili bici parce que kuma sini siti yon tabi kuma bo foya en fait aksu bo foya en fait on m'a foya ngo silite accessoire ko sili accessoire de kwa ko mobile tabi o koray tayro tabi ko ni mobile la ate mobile la mobile bitaw o misali koroto yo koray ko tabi bo mobile la atala o e bi mobile ko ka atabi bebla ya ka ci cife o te misali afolo yo basta bani o accessoire ke baliyat la ka ma balika do aljina kono mana anga accessoire fo indabla anta korodo sura ale to kan koro ni seli kera accessoire akebali aksika ma balika do aljina kono ne abamananga na kera mobile tapi asika ma balika do aljina kono ngani ya ma balika do aljina kono accessoire tede zawaidu tede faraidu dedu islamaya ko gelaw dedu islamaya kluma dedu islamaya ko korotale dedu islamaya skimbe femba munga pieba munga olu dodelu atsika joni minke odelu anga jongwala defo eko ante craving for ando fo anga ni kuma nuntu yiwa craving for silla o flekra ka hadisa la sallallahu alaihi wasallam ako sili islamaya klumadi shahadate ni silni shuni jagani hiji ko islamaya josi nduri e fait ben josi bo akoro ka bi jobli ana ya bola ko fanga seli ke bulu ko fe a fait do fo malla sika fo rore de parce que mo be to jamana kay nga hakili dayele me doni goy fait do fo malla lu sika fo to jamana day bi ba ni bora ni tara iba fali be do wa efela ete mi fora o ka foko kwani tapi be ni mobili tapi tar ne de yinana ko mobili tapi kore ya bala wa tala wa kai manat la ka fo ko te faranga mindo kuna make kitikisi de alhamdulillah mu do ke ko mi segili be ga dondoni segili be ga dondoni hali be ala ka klimandanu ma ala ka klimandanu ala ka lafiya uti ya rabbi ala ka bodaw kay anga duwo ke yoy ko ikaranke e ma ala kira kubel da bangu nyuma ina ala fi ka ana badi sabatina haklina farkulo na yoro lafiya kira ba duwo dige na da madi ka sabati ka ala kusma chaya ala bi dhikrillah tatma'innul qulub kira ko nyefo chugo ni yo bla ibi tunu de ko ni ko fe ka fo chugo were de ke mo fe ka la chugo were ke fe ka nani kuma were wi mi masibe ay bitunu de wani de ba chama men de dinga kono eben na de ka jira ato fle ka fon fo shite sahaba yi ne kele ne de bina sira do jira la sira mama yo tay tunna kla kera wa ambe la kalin dila ete do re be ka la kalin don ba utla la bara la gui sai ko ni zani mi ngala ba la kalini karun gota an ta de amma banga ta kila tela ka samu gebli ibtiga muge na fora sanke ka ta bahsu ke fi ilm al hadith ibtadi bukhari muslimuni abu daud tirmidhi wa muslim ibtabasu de kokon ani mami ichao kitabu tigiyala kulu tetai ke bara ibolo de dole islam ya kitabu lako doni na fora ko hadisa kitabu sika paulu kula na fora fi kitabu inata maliki abu hanifa da shafi ahmad inatu luka gafula
نافذ التفسير كتاب نتا طبري جلالي نتويدي قرطبي في نتا ولولاجي تلاكرا باردلا أنت كاكلاكا لكلي أني نانا كمينا بارا كورا دم نسا وتيجي يقولوا ده أسرع تيبولو إتنا سيجا مكرا فبلي صلى الله عليه وسلم إتنا سيجا مسحابة ودبلي إتنا سيجا متابعين ودبلي تلاقي كرا بارا لا وآخرين منهم لما يلحقوا بهم أمو كل لكم أنا أنا سبالي أنا سلامة غفلوا كوبويا على كرا كم كوبويا نبي فيدو سامي سرما جامانا بي والله كرا كم يرنا دمبرا كتا كراما أسهروا أما سهوا نكرا بويا بيورايكا كم يفوني لا دموي ودكاني ambe kira bunya min wili an yoro no e chen parce que hadisa sahalina sahabalia we hadisa nyini ni shurutu de nga korote ko dangania be bolo ka mafo fango ro fana famde don ba we ni saha don ba we ni ke dhaifu e kuma do don ba be do ke dhaifu e hadisa na chugo fe e ba wono ba fete ko to e dingalu digela chen fodo ko e dugu chi do e masala ni don bawo hadisa sanadu kala hadisa sanadu kar ya mine karla ya mine karla ya mine karla utara modo de soroye afora kwa mine nani mina ka bola ka se kar sama de o min fleni tien fola kunte galu tigala kundo o che mi galu tigala hadisa karam go bina fo hadisa ima ko dhaifu nga ulu ko hadisa dhaifu nga ja che mi tien fo ni ngeleila ala de bodo ja akani kuma kile ngoni ayini min fo ko karsa yini fo ay ko ala kira koti jongwala amangalum fonna ngadu mena songoro de bikiri ko yala kuma ale domeni kalo e ka koro o kera sawe ka fien bla hadisaina hadisainu nasra wara o masoro nalika ni sra kile de imana tasra o sra ka ita bo ale chekile ga ko ale de amina karsa bara o don ba o nyugo hadisa la wa ko hadisa ka la nga mubajira wama adrak mubajira ila ko ana kangalu ndige be akunye chienfo ningile bara onyuma mi ikijo de kapsa ni hadisa konte ka ba kwa dulone do goto ke chugo werala fo kibaru yaw ni kumanye fodu atui ni alla gushi nasro ka sabatira ko kira fo yera bla faratila de anga njando yoro la de fon fe na koni guna qur'ana na wal ma guna ala kilala sallallahu alaihi wasallam islame ko hormatanga iko ko buya kano ko ken yele ko fe abibai mo ke maka hadisa ko ke ba foko ni ko ba hadisa la droye ko mo te kuma bay fugana ke fo tabulu eren nana zala fa kulu be qur'ana de no fe kulu te hadisa kula kulu be qur'ana de kulu be islamay barani qur'ana de anu fe sa journaliste ni video manu de be ke islamay kirisa ni kuma qur'an min nana no jaru yo be tegara fo wala ndi che ita fo ni jari tlula wala ninde che ngalulu ede ya jari de tlula anda ambe kuma mani ni da badalas parce que ni hadisa ko no bena fen chama de pirpirla psiga hadisa la ni dangara qur'ane ma fen ye harami de nga pirpirla tiket nasro ko ma chama bi bana fen chama nga bi ni ko ni harami ka ba qur'ane ko na ko fo fe be de ka ta to ma kilingiri qur'ane kono ka sura ka fo ko haram do ya do e tunu chugo era de e no kungera qur'ane be ke gafe juli apwe kala chugo di ka kuma be ta to ma kilingiri do abitu de be awaidu de be barake minon de be reglu de be
Qur'an aya o bo fo ala kira ka hadisa o bo fo o de be keka ko do kiri jela bo o de be keka ko do kiri jela bo ade ko fa be ka ta a chetoma o e fana dum fle e be ka dalu joni mi o fana be bin Qur'an ko e ki ta jira na sa ay mi ve ne ko te Qur'an ko e be ka min fayin o ba ko na ha e ki ta fo sa ke no be kele al droku non e ni ko haram no ko dlo de fora ko Qur'an e dlo de so kira balole sallallahu alaihi wasallam nana fedo mangutu kira mi dugudo min fedo mangutu kira ka dilla chu fo ka be keta da be keta ko lo o mini kira ko fon fe me ma shu o be haram fon fe me ma shu o be dlo be haram wa qaida be dlo ko lo yodi shuli fe be la dlo hukumu kon o be de haram mana bi drogu soro kono anona yabbe ana mana tata chugo amuguma do akisema do ajima do fikiri do iba samade o inuna o ba do idafe o awa mana kasra o sre tanki na fen woni kerela abe lobi min kila rebo kila bishu khalas o bede be sigi kana Qur'an e dlo haram yani min ke o aya de o bede be do kono ni qaida yi nga wati ren wala on min fam mo chama dina ke tlungela de bi illa man rahimallah wallahi o chama be tlunga ke dina de la tem fleka min foni no yi ni ma nyedo hadisa komina wal mani ma nyedo ma mi ni ma fam ga e ka kuma intui parce que hakikate ebolo ko asira la goshili divola o hakikati bolo o no o tibolo o misali ay may ni ibite masira da la sa fil do kumbole do potola mo be ga nyon soso dogo Qur'an bara dogo Qur'an dala ba ga jodi u fora nyongo dio ibito mina ga tulonga kola ha akla ibite mo kere fede ha atinya srala afara filu kun benefle ko dogo Qur'an bara dogo Qur'an dala ba ga jodi ibite mo la o pana dine ko de beti ni so sol nana kana ke tulonga la kana dine ke tulonga la parce que fait do be olu ni adama de ka batote nyoyen sraka o koroy kibaro ya chamani be ani batote nyoyen sraka yete bato nye be fole do ka ban kuma te bato law kibaro be atos anana sidna ali ka kuma do ala kira sallallahu alaihi wasallam ay akhbaru do fo mo do al amula ka de do de parce que akhbaru de do ka famiya bi sa ko do ta sa ko do mina ala kira sallallahu alaihi wasallam hamalatul arsh kira keto ka amaleke do bunya fo de waya do nanala ako ko jien dirani ma nga meleke do barubo kabini la su doni meleke wala so la ka afari fa do ni fa do che masafa hakefo ko jien dirama nga fo ko re kibaro be ala kira bu don ku loni te mo ka batola o te don dugoy nga e ngolo tsa kibaro ya khoro kuma ay misali min fiisa ana ma de ka famiya mansuru mina niya barola ede bina blaka ala ko kalon tiyesa ana bato kechugo ni bato fam yawni foroba kibaru ambe psiga min fam chere o nyefo wa Qur'an era de ba fo ay ko mamunu era suna jengeni do ni bana bu sukon le betugo kuma fo kuma mina yele ma woro ka chan betugo de no te kuma fangele umbe hal yele galga to iba fam ambe kanga anzizi o de ka ga kuma munu na psiga fo fo chugo do la psiga fo chugo la ko mamunu be tuano bun sku jengeni do ku ba fi ube fitne de ngini nay o ba ngini fana ka koro kele min dama o ulu to don o se tubi salafu tara chugo mina angatati ro kumina ala kira ngini nga ute meseke ka ala kira la sallallahu alaihi wasallam kira ko ma chama mago saraka koro ko da suba
ku ka nabi mon foko nyoyali anu ka nyiningali chaya maliki ni ara domina istiwa'u ala al-arsh foko mashi makira yiningan ko yiningali bid'adu ko makira fo liman yana ma ala kira yininga sallallahu alaihi wasallam wa bi yiningali chara kuma miseni chara ataka jamana joli ko yeyi ana ma ayre filan te barala nga jamana kono jamana mote barala sorode sena ate barake ave barabara kam fola sukulu ere mi redon sebe to bara hal islamay le mi do to bara e mo gote nafila shuna e mo gote nafila silla ete qur'ana kala nyedo ete sili ere ka sili jo ka nyere ka fatia kala ka nye eto nyedo e balambe ko hadisa ni beta e sera hadisa ko maforo hadisa ko nyini ni aninzara niza e sera e foro e sero niveau la torbe ka shabere majila ko yi iti joro ni don ikada e foro mana anya kabaro woro ko wali siga fatia kala siga selijo o de kambe ko hadisa beta ko qur'an aya beta e sera e foro naya e kan na folo ikakala iqamana ikakala ayru min al-janna al-adhan ikakala ula suratul fatiha ikakala ula iku kala kanye ka la ilaha illa allah muhammadur rasulullah ikasu fotun mana subhanallah alhamdulillah la ilaha illa allah allahu akbar ala kusma la babaw ala kira ko kuni kuma nunde kadi alayka tabe kuma beka afle to shido a chama ira tisi tasbihu yara istighfaru ira fotugo ma chama tsala ka ya fayra ina ala fe ya fayina ala fe kuma ka ira ma chama tsala na motu sugola no de mo sugola be o bo kramwanyon soso de quoi go halibi ayete men yon soso halibi ayenyon